be bura la du kɔnɔ dɔrɔn Fatim tɛ kɛnɛ ma Fatim bɛ kɛnɛ ma n b'o minɛ k'o d'i ma i bɛ samara yɔrɔ in samara donna sen na yɔrɔ min ka di i bɛ taa n'a ye yen de yɔrɔ ka di i bɛ taa n'a ye Fatim kɛ ten ka d'i ma e k'i occupé bura la dɔrɔn problème foyi t'o la ne ma ban appel to a kun bɛ courant la ne ka téléphone bɛ courant la faut pas te déjà non que on est mi fait na hakilina jumɛn bɛ la e yɛrɛ ka ko tɛ ne hakili la yɛrɛ mɔgɔ wɛrɛ de ta bɛ ne hakili la wallahi o cogo I t'a ɲɔgɔn de ne i ka molobaliya la sini ne ka molobaliya ne tɔgɔ ye Cibali ne ye jahili de n ka tugu n'o bɛɛ ne tɔgɔ ye Tasuma Kami ne ka tugu ni Volcan ye Tasuma tɛ ne ye Volcan de a ye fɛn dɔ yɛrɛ i ma fɔ yɛrɛ Muesia e muesi dunwana cɛ ti dɔn kuma kelen f'i ye ne bɛ k'i to badenya de kama i fɛ k'i ka bila wura ninnu ko ne b'a la badenya de kama ne sera yan dɛ an fɛ yan bi namɛ n'i y'a namɛ t'i kɔrɔkɛ wele ka na mɔgɔ b'aw fila la cɛ an bɛ ka wuli sa naban ye cɛ ne tɛ nin ko sugu ninnu na dɛ ça va a ye dɔɔni bura cɛ fila ta ka na wasi Kalifa a kɛra di mun de bɛ a ma fɔ kana se du kɔnɔ yan min bɛ fɔ joona ba tan tɛ ne bolo Madu sabali ko tɛ na sa Kalifa ni ma kuma ne bɛ taa dɛ namɛ depuis ne bɔra tuguna Madu ne sen sɔrɔ du kɔnɔ yan a y'i sen ma suya bon n'i ye ne se yan n ye fɛn dɔ de mɛn o de da n nana o mun ye mun de mɛn Madu ne balima de y'aw ye ko kuma ka fɔ kɔ kan ko ne mo ni ne y'o mɛn ko ne kan ka siɲɛ kuma la e mun de b'an kun kan Madu e n'i dɔgɔnin bɛ ɲɔgɔn na mun na ne ni dɔgɔnin bɛ kan ne ni dɔgɔnin kɛ ɲɔgɔn na ne ye min mɛn o fɔ joona ba ye e m'a fɔ k'e kuma mɛn n'i ye min mɛn o fɔ e ni dɔgɔnin bɛ ɲɔgɔn na muso ko kɛlɛ jumɛn na
Mari bolo da iku. Idi koro. Ini to ni masika bila nyona fila fo muso. Orang palma man fore. Ibal mare do. Ito onde do. Isinjiri do. Imani bila muso we mangi bloko. Ne fe wonde bora duinguna ebina akliso. Ka duimara. Me na far wonde bora duinguna ere de duin chembagai. Maro ni majanyere. Ni kuma me tuku kono tuku mina. Ndere pado. Ni muliadi anga tuma, ni kuma sudi anga tuma. Nyanga banga tuta me kona. Kalfa. Pai iga kuma wala bilal ni kuma ni iga kuma fo iga chene fo. Ikuma ne de me bilal iga fo iga chene fo. Iga chene fo. Morte molo al don. En ala chene be musum na fa ko ne be musum na fa dugube wa kala maka fo. Dugube ba kala maka fo nen tima be no fa dugube. Siga musoro soro foko ega tima kelengele dugu beba kalama amasiga musoro soro foko ki blogo kale wo furgo wala do mta kalama ate molo ari ko mta kalama ko fe burani tima be nyonga fe kunto kalama ay kuma ga dono be tima go blasina depuis ne be dugu na fosisa be tima go blasina Kalfa iga kuma la tigete ne to kalama aba kalama de Kalfa wa kalama de aba kalama ko buraga aba kalama de buraga nan dogo ya kuma wona ga dono burate mo la lambo mo kana dogo ay korre isi ya famia mi la ne ma bo kalama len timat mi ñoo fe fo furu ko kuma ban no je donc ale de nana ko ale be timan no fi donc ne bodon fla kalama ni mais ne wo me ko ne dogo ni ale yo ne wo me ko ni haglita nga ga jonga nyefo le gaay ne tumbe jago muso da muso le Kalfa nyafa na de sen ba nyama de nyafa ne wo to ma nyafa na kala fam ya kun ta don ani ale be nyon fi ne mo fa ne do amata ere tinema ayira ne la ale che ka temene ga mimi kono baso esi ya fam ya donc ne fena ayira la donc comme quoi nodu ni timako do ale fena tigete da timako na le ba furu kana na du na iklo bala ima famwa donc comme cheya kuma do kuma manchao bura ira ne la ale cheba gore ka temene ga bisa ma so ngale lamme ka tene lamme maru esi ya famya ne buna kuma do fe e ka korri bura aklimbela ate borala ni fento na nyonga cheta ni na bwa kalama che dini ko ka twabulu te yakuteo bura tini cheya cheo akli le je worola chene kon me klifi sabali netiane na be dun mine ayamine na to dun mine ayatu abo flere yo nche ne koni na kunni kana au ma fo ka la shiga kuma fe Kalfa mina min fine ni kuma wore bi da ibo fo ibe wuli beta ka boya sino femi ya ko ne ga timato ntato ya bada okay ni kanyana ma retida wo yero ko ni cluben na we kantida ibe wuli beta ne ga tiga jawa ne yero cluben na donc akadi ga tout en Kalfa isi mo le ga to non tega tawa mbe fengele ni tima mane kunsigi aton non che wa ka tra ere do aton non che ni tima mane kunsigi duinte ya ambachi ne dumya de ko dala e ga tawa nto ko jimi esi ya famya dare idi da boneni buracha la Kalfa e ga tawa ngatu e ga tawa la watu da isi mo la diga kuma me benem na pakele fi na forki gato imato na to ni koro ikele maje muso niye muso infurgalo do ngona ya ne Kalfa menta fi gata bide do mare biski ambire daga kumala ibina yenyela oh ifado be kulengele Kalfa gata ban e gata aton no che kabe aton no che Kalfa e gata e masiambe benala che timata ne betimata e gata timata wai aha mimi ko ne ba soro okay problem tala ba soro demna iri la ko so deni senga di me ate ulalo fengo nete fla nete fo feine
balima assalamu alaikum foya fo sigaro la akwa karamo ke de Segu Keita ka bo Selenge dalabala amazenga fefo awetugo bela jele mendo farafina kuna ne farajela kuna ka boga fulla sen kan bo bela jele ma danta fulimina amunu be ni hamina ko gelande be awla hamina ko fa amunu tay furukoy amunu tay dengoy amunu tay garjiga koy amunu tay nafulo koy amunu magobe nyefela de la ka bo kofe ka nyefela soro ay wuli aka karamo ke segere Selenge dugulo sanfɛ Mali ko ka farafina kɔnɔ ani farajɛla kɔnɔ yiri dɔgɔtɔrɔ o de sigilen filɛ turabuso 32 ka adamadenw kungo lajɛ k'u to sigiyɔrɔ la aw minnu bɛ n'aw bɛ wuli k'an sɛgɛrɛ n b'aw kungo lajɛ a ka nɔgɔ ma cogo min aw minnu bɛ n'aw b'aw sigiyɔrɔ la yɔrɔ tɛ janya karamɔgɔkɛ la aw mana kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ a ye wuli aw ka karamɔgɔkɛ sɛgɛrɛ aw ka wuli a ka nimoro la n b'aw jaabi k'aw kungo ɲɛnabɔ fo k'aw lawasa i n'a fɔ aw bɛ fɛ a ka kɛ cogo min na kamanagan ko fan o fan n'o de bɛ adamaden de minɛ ka i si ɲɛna jɔrɔnako n'o de bɛ aw la cɛ ani muso aw mana kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ aw ka écran dugumana lajɛ aw ka wele n ka nɛgɛjuru sira la an bɛ ɲɔgɔn kunnafoniya ka ɲɔgɔn bɔ fili la ka ɲɔgɔn bɔ dingɛ kɔnɔ k'aw bila gele kan bɛɛ lajɛlen ka o ye hali bi ka foli ni kanubaw bɛɛ lajɛlen ma dan tɛ foli min na an b'a fɔ aw salamu alaikum rahmatulahi taala wa barakatuh